Surifila filɛbaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn an minnu bɛ yen k'a bɛ k'an filɛ jamana in kɔnɔ yan fo ka taa se diɲɛ fan 14 an ka foli an'an ka waleɲuman dɔn bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen an b'a ɲini setigi Alahu Taala fɛ Ala k'a ka nɛɛma n'a ka hinɛ a n'a ka basigi Ala k'o di aw bɛɛ lajɛlen ma an b'an ka sababu ɲuman fo cɛkɔrɔba ɲuman an b'a fo ka waleɲuman dɔn an fa n'an ka cɛkɔrɔba a Seyidi Sherif Usmani Madani Hayidara ale min ye nin baara in bɛɛ lajɛlen sababu ɲuman ye n terikɛ n bɛ min f'i ye maa o maa ma se k'a fɔ maa o ma k'i ni ce a ka ɲuman na o tigilamɔgɔ se k'a fɔ Ala ma k'a ni ce Serifukɛ i ni ce Ala k'i sɔrɔ an y'i kalifa Ala ma sini kɛnɛ ni labanko ɲuman Ala k'o di an n'i ma an'i ka denbaya bɛɛ lajɛlen an b'an dɛmɛbaaba fo Kanal ka kɔrɔnɛ bɛɛ fo ba n'a ka maaw olu min y'an dɛmɛ nin baara in na an y'a fɔ aw ye balimakɛ n balimamuso siga ka bɔ i la pewu sɛsogo lakika misisogo lakika ka n'a di e ma dumuni min don dumuni a sɛgɛsɛgɛlen don k'a ba cayi o kɔfɛ a bɛ sɔrɔ butigitigi bɛɛ fɛ yen ni mɔgɔ b'a camion fa san tan na wuli ka se Golon na ba n'a ka maaw i bɛ bolo Kanal la i bɛ Kanal ka kɔrɔnɛ bɛɛ fo i b'a sɔrɔ yen ni min teliya i bɛ taa sɔrɔ fɛn tɛ yen Kanal ka kɔrɔnɛ bɛɛ fo an na doni da e k'a fɔ k'i sa i t'a se fila n balimaw dugubila o ka fisa ni laada wuli ye ɲininkali damadɔni bɛ an bolo centre de santé Sirifila kan n'o de ye karamɔgɔ Hayidara ka dɔgɔtɔrɔso belebeleba min dayɛlɛla Bangoni Jɛngɛnɛbugu kɔnɔ Coyi o dɔgɔtɔrɔso in ɲininkali a bɛ bɔ o kan inshallah an ka ɲininkali fɔlɔ dɔgɔtɔrɔso in dayɛlɛla san jumɛn kalo jumɛn don jumɛn karamɔgɔ Hayidara ka dɔgɔtɔrɔso a dayɛlɛla san jumɛn kalo jumɛn don jumɛn ɲininkali filanan dɔgɔtɔrɔso dayɛlɛli la président Antoumani Touré n'u b'a fɔ a ma ko ATT a ka ministre dɔ tun bɛ yen n'o ye ministre de la santé kɛnɛya ministre o tun bɛ a nɔfɛ dɔgɔtɔrɔso in dayɛlɛli la o tɔgɔ ye di ministre de la santé ministre kɛnɛya ministre min tun bɛ dɔgɔtɔrɔso dayɛlɛli la président nɔfɛ o ministre in tɔgɔ ye di o y'an ka ɲininkali filanan ye an ka ɲininkali sabanan maa joli de bɛ ka baara kɛ dɔgɔtɔrɔso in na maa joli k'a daminɛ yɔrɔ jɔsilaw la gardien baarakɛlaw fo ka taa se dɔgɔtɔrɔw yɛrɛw ma maa joli bɛ ka baara kɛ karamɔgɔ Hayidara ka dɔgɔtɔrɔso la ni ɲininkali saba de b'an bolo ɲininkali kelen o kelen n'i y'a jaabi an n'i jansa ni Kanal ka kɔrɔnɛ bɛɛ fo carton kelen i n'i yanga n'o ye n b'a dɔn n'i y'o da i nɛn kan i b'a dɔn k'a fɔ ko duman don an cɛ karamɔgɔ an b'an cɛ karamɔgɔ n ɲɛ dɔn basi kɔni t'e la tɔɔrɔ foyi t'i la ɲininkali dɔ b'an bolo n'i y'a jaabi na Kanal ka kɔrɔnɛ bɛɛ fo carton kelen d'i ma i n'i yanga n'o n ɲɛ dɔn ko na diya i ye o ka di ye kosɛbɛ Bangoni Jɛngɛnɛbugu an bɛ yen karamɔgɔ Hayidara ka dɔgɔtɔrɔso dayɛlɛla san jumɛn don jumɛn kalo jumɛn karamɔgɔ ni min banban nin y'a tatɔ ye k'i da dɛ karamɔgɔ karamɔgɔ Ala ka se wɛrɛ jira an na nin kɔni y'a taalen k'i da an cɛ karamɔgɔ n y'a dɔn basi kɔni t'i la i bɛ Kanal ka kɔrɔnɛ bɛɛ fo i b'a fɛ maa joli bɛ baara kɛ karamɔgɔ Hayidara ka dɔgɔtɔrɔso la maa joli n t'o dɔn wala ka se wɛrɛ jira an na n karamɔgɔ an cɛ awan ce n y'a dɔn basi kɔni t'i la tɔɔrɔ tɛ n na ɲininkali dɔ bɛ n bolo n'i y'a jaabi na Kanal ka kɔrɔnɛ bɛɛ fo carton kelen d'i ma n y'a dɔn ko na diya i ye o bɛ diya n ye karamɔgɔ Hayidara ka dɔgɔtɔrɔso dayɛlɛla san jumɛn don jumɛn kalo jumɛn cɛ a tiɲɛ na ne hakili tɛ dɔgɔtɔrɔso dayɛlɛ san na o cunni kan kɔni o cunna n kan ayiwa Ala ka se wɛrɛ jira an na nin y'a taalen k'i dan merci an tɛ karamɔgɔ an tɛ karamɔgɔ kɔri basi kɔni t'i la basi foyi tɛ n na karamɔgɔ Hayidara ka dɔgɔtɔrɔso maa joli bɛ baara kɛ yen e yɛrɛ bɛ Bangoni Jɛngɛnɛbugu la yan Hayidara ka dɔgɔtɔrɔso maa hakɛ min bɛ baara kɛ yen Ala la n t'o da dɔn i t'o da dɔn ayiwa ne Kanal ka kɔrɔnɛ bɛɛ fo taalen k'i da k'a bɛɛ ha merci n karamɔgɔ an cɛ Kanal ka kɔrɔnɛ bɛɛ fo ka carton kelen d'i ma o kɔni ka di i ye o ka di n ye kɛnɛya ministre min ye Hayidara ka dɔgɔtɔrɔso dayɛlɛ a tɔgɔ ye di n t'o dɔn dɛ n t'o dɔn t'o kɛnɛya tɔgɔ dɔn n t'o dɔn Ala ka se wɛrɛ jira an na merci an cɛ an cɛ kɔri basi foyi tɛ la alhamdulillah n bɛ Ala tanu Kanal ka kɔrɔnɛ bɛɛ fo ka carton kelen d'i ma o ka di i ye wa kojugu o taara ka don o don e yɛrɛ bɛ Bangoni Jɛngɛnɛbugu la yan Hayidara ka dɔgɔtɔrɔso a dayɛlɛli ɲɛna kɔni wa a dayɛlɛla yen nɔ a dayɛlɛla san jumɛn kalo jumɛn don jumɛn bon a kɔni a dayɛlɛla 2009 mais a san n'a kan date n tɛ se ka kuma o kan n'i m'o fɔ a ma dafa Ala ka se wɛrɛ jira an na merci beaucoup karamɔgɔ awa somɔgɔw n y'a dɔn basi kɔni t'i la alhamdulillah n bɛ Ala tanu e yɛrɛ bɛ Bangoni Jɛngɛnɛbugu la yan
karamɔgɔ Haidara ka dɔgɔtɔrɔso dayɛlɛla san jumɛn kalo jumɛn don jumɛn Ala ko tiɲɛ ne t'a dɔn nka dayɛlɛli ɲɛna kɔni a ma yɛlɛ ɲana ne yɛrɛ ka sigi Mali kɔnɔ sisan a tɛ tɛmɛ san 2 2015 de ne bɔra Suisse ka na yan 2015 nka i bɛ Janganabugu la a ɲɛɲini Ala ka cɛ wɛrɛ jira n na merci beaucoup Morikɛ an ce an ce an ni Janganabugukaw bɛ ɲɔgɔn na ayiwa karamɔgɔ Haidara ka dɔgɔtɔrɔso a dayɛlɛla san jumɛn kalo jumɛn don jumɛn n ka kanali ka kɔrɔnɛ bɛ fo kartɔ kelen d'i ma dɔgɔtɔrɔso dayɛlɛla 2010 2010 a dayɛlɛla o de la karamɔgɔ nin ko ne kanali ka kɔrɔnɛ bɛ fo nin y'a talen k'i da han i ka mun fo merci Aman ce. i delila ka se dɔgɔtɔrɔso la On sera yen. maa joli bi baara kɛ Haidara ka dɔgɔtɔrɔso maa joli bi baara kɛ A ma sɔrɔ k'o da dɔn. i m'o da dɔn e m'o ɲɛɲini A ma ɲini fɔlɔ. nin ye kanali ka kɔrɔnɛ bɛ fo talen k'i da han an tɛ foyi d'i ma merci an ce an b'a ni ce n y'a dɔn basi kɔni t'i la basi foyi tɛ n na ɲininkali dɔ bɛ n bolo n'i y'a jaabi na kanali ka kɔrɔnɛ bɛ fo kartɔn kelen d'i ma i ni yanga n'o ye n y'a dɔn ko na diya i ye o na diya n ye kosɛbɛ e bi Bangoni Janganabugu la yan awɔ ne bɛ Bangoni Janganabugu la yan Haidara ka dɔgɔtɔrɔso dayɛlɛla san jumɛn kalo jumɛn don jumɛn Allahu akbar Haidara ka dɔgɔtɔrɔso dayɛlɛla ni ne ma fili ka bɛn le 27 octobre 2008 le 27 octobre 2008 a ye tɛgɛrɛ Haidara a m'a sɔrɔ Ala ka cɛ wɛrɛ jira an na nin y'a talen k'i da ye a ma sɔrɔ Morikɛ an ce an b'a ce n y'a dɔn basi t'i la basi foyi tɛ yen kanali ka kɔrɔnɛ bɛ fo i b'a fɛ yan fo ka tɛmɛ a dan kan a ka di n ye fo ka tɛmɛ a dan kan kɛnɛya minisiri min fara bɛ jamanakuntigi kan ka karamɔgɔ Haidara ka dɔgɔtɔrɔso dayɛlɛ o tɔgɔ ye di Ala ka cɛ wɛrɛ jira an na nin y'o talen k'i dan Morikɛ an ce a b'an ce somɔgɔw n y'a dɔn basi kɔni t'e la basi foyi tɛ yen nɔ ɲininkali dɔ b'an bolo n'i y'a jaabi na kanali ka kɔrɔnɛ bɛ fo kartɔn kelen d'i ma n y'a dɔn ko nin bɛ diya i ye awɔ o bɛ diya n ye kosɛbɛ e bi Bangoni Janganabugu la yan karamɔgɔ Haidara ka dɔgɔtɔrɔso dayɛlɛla san jumɛn kalo jumɛn don jumɛn tiɲɛ yɛrɛ la nin question ne ma nin dɔn a ma dayɛlɛ ɲɛna a dayɛlɛla ɲɛna mais vraiment ma se k'a date mémoriser n kunkolo la Ala ka cɛ wɛrɛ jira an na merci beaucoup karamɔgɔ an ce a ni ce n y'a dɔn basi kɔni t'i la basi foyi tɛ n na n'Ala ka diɲɛ ye i bi kanali ka kɔrɔnɛ bɛ fo i b'a fɛ yan a ka di n ye kosɛbɛ dɛ n'i y'a sɔrɔ i delila ka se karamɔgɔ ka dɔgɔtɔrɔso la n delila ka se maa joli bi baara kɛ yen jɛna n t'o da dɔn t'o da dɔn i t'o da dɔn ayiwa nin y'a talen k'i da i ni baraji ha avi Morikɛ an ce An ce ça va. n y'a dɔn basi kɔni t'i la Basi tɛ an b'Ala tanu. i bi kanali ka kɔrɔnɛ bɛ fo i b'a fɛ yan N b'a fɛ yɛrɛ de. karamɔgɔ Haidara ka dɔgɔtɔrɔso dayɛlɛla san jumɛn kalo jumɛn don jumɛn A kɔni da 2004 mais mois min t'o dɔn dɛ. 2004 Morikɛ wala ma fili dɔɔni Ne ma fili dɛ. ayiwa Ala ka cɛ wɛrɛ jira an na nin kɔni y'a talen k'i da merci karamɔgɔ an ce n b'a ni ce ɲininkali dɔ bɛ n bolo n'i y'a jaabi min jansa ni kanali ka kɔrɔnɛ bɛ fo kartɔn kelen o bɛ diya i ye o bɛ diya n ye karamɔgɔ Haidara ka dɔgɔtɔrɔso a dayɛlɛla san jumɛn kalo jumɛn don jumɛn bon ne bɛ se ka hakilila kelen min fɔ mais ne tɛ se ka n tɛ se ka don kelen fɔ a kɔni dayɛlɛla i bɛ min dɔn fɔ an ye sa kɛ bon a dayɛlɛla 2009 de kɔnɔ mais n tɛ se ka date fixe kelen fɔ quoi 2009 a dayɛlɛla o kɔnɔ nka i ti kalo fɔ i tɛ se ka don fɔ Morikɛ Ala ka cɛ wɛrɛ jira an na merci han karamɔgɔ an ce a b'an ce n y'a dɔn basi kɔni t'i la basi foyi tɛ n na alhamdulilayi Haidara ka dɔgɔtɔrɔso a dayɛlɛli ɲɛna a dayɛlɛla o y'a sɔrɔ n bɛ damanda la i bi damanda la nka i kɔni bɔra a kalama a dayɛlɛla don jumɛn kalo jumɛn san jumɛn don jumɛn kalo jumɛn bon a dayɛlɛla 2009 mais a kalo n'a don n'a san n bɛ san min don a la o 2009 ye mais tiɲɛ yɛrɛ la n t'a kalo dɔn n t'a don dɔn i t'a kalo dɔn i t'a don dɔn Morikɛ Ala ka cɛ wɛrɛ jira an na merci beaucoup Morikɛ an ce a b'an ce n y'a dɔn basi kɔni t'i la alhamdulilayi basi tɛ yen kanali ka kɔrɔnɛ bɛ fo kartɔn b'an bolo i b'a fɛ yan n b'a fɛ kosɛbɛ karamɔgɔ Haidara ka dɔgɔtɔrɔso dayɛlɛla san jumɛn kalo jumɛn don jumɛn karamɔgɔ Haidara ka dɔgɔtɔrɔso dayɛlɛla 2009 kalo jumɛn septembre septembre o tuma i y'o f'i kun fɛ yan wala 2009 kɔni don mais a kalo ko tiɲɛ na o ye n jɛ sa du tun ye septembre fɔ ayiwa Ala ka cɛ wɛrɛ jira an na nin y'a talen k'i da han merci
Morgan ce n b'a n ce ɲa dɔn basi kɔni t'i la ayi basi foyi tɛ n na i bi canal ka corner bɛɛ fɔ i b'a fɛ wa awɔ n b'a fɛ karamɔgɔ Hayidara ka dɔgɔtɔrɔso dayɛlɛla san jumɛn kalo jumɛn don jumɛn e bɛ Jɛgɛnɛbugu la yan bon fɛnkɛna san min na o 2009 vendredi 27 mars 3e mois ni ne ma fili vendredi le 27 mars 3e mois quoi le 27 mars a ye tɛgɛrɛ b'a fɔ a kun a y'a sɔrɔ merci beaucoup ok merci a y'a sɔrɔ Morgan ce Amba ɲa dɔn basi kɔni t'i la a basi foyi tɛ n na karamɔgɔ Hayidara ka dɔgɔtɔrɔso dayɛlɛli la kɛnɛya minisiri min tun b'a kɛnɛ k'a to a ye di patron sen bɛ nin dɔn t'o dɔn ayiwa Ala ka sɛbɛrɛ jira n na nin y'a talen k'i da merci beaucoup Morgan ce an ci ɲa dɔn basi kɔni t'i la canal ka corner bɛɛ fu b'an bolo yan k'a carton kelen d'i ma Fofana k'i a yɛrɛ b'e fɛ yan ayiwa an labɛnnen don an labɛn bɛ karamɔgɔ Hayidara ka dɔgɔtɔrɔso maa joli bi baara kɛ i delila ka se maa joli bi baara kɛ maa hakɛ min bɛ baara kɛ karamɔgɔ dɔgɔtɔrɔso la tiɲɛna n t'o yɔrɔ n t'o dɔn i ma se k'o dɔn nin canal ka corner bɛɛ fu taalen k'i da Ala ka sɛbɛrɛ jira n na merci beaucoup Morgan ce M'an ci somɔgɔw ɲa dɔn basi kɔni t'i la basi foyi tɛ n na canal ka corner bɛɛ fu k'a carton kelen d'i ma i k'i yanga n'a ye a kɔni ka di ye n'i y'a sɔrɔ a ka fisa maa joli bi baara kɛ karamɔgɔ ka dɔgɔtɔrɔso la misaliya la ni n ko n bɛ kuma la n bɛna nkalon tigɛ ye parce que jama ka ca cogo min na bon n tɛ se ka jama bɛɛ compter yɔrɔnin kelen na k'a fɔ ko n b'a da f'i ɲɛna nka e kɔni bɛ yan ne bɛ yan nɔ Morgan nin kɔni y'a talen k'i da Ala ka sɛbɛrɛ jira n na merci beaucoup karamɔgɔ an b'a ni ci ça va bien kɔri basi foyi t'i la foyi tɛ alhamdulillah i bɛ canal ka corner bɛɛ fɔ i b'a carton fɛ yan n'i y'a sɔrɔ a ka di Ala ma to la i k'a sɔrɔ nka ta kan b'a la dɛ karamɔgɔ Hayidara ka dɔgɔtɔrɔso dayɛlɛla san jumɛn don jumɛn kalo jumɛn an k'o to yen maa joli bɛ baara kɛ yan mɔgɔ hakɛ min bɛ baara kɛ yan n tɛ se ka dayɛlɛli f'i ɲɛna quoi tiɲɛ na hakili ba t'a la kosɛbɛ nka e dawolo bɛ ka yɛrɛ o bɛɛ siran ye n'o ma siran a kun fɔla n ye quoi a ma ta a tɛmɛ kalo kelen yɛrɛ kan i ɲinɛna kɔ mais n ɲinɛna kɔ Morikɛ wala nin y'a talen k'i da merci an cɛ karamɔgɔ n y'a dɔn basi kɔni t'i la basi foyi tɛ n na canal ka corner bɛɛ fu carton b'an bolo yan maa si tɛ k'a ta e b'a fɛ yan a ka di n ye n'i y'a sɔrɔ e yɛrɛ bi karamɔgɔ ka dɔgɔtɔrɔso la yan maa joli bi baara kɛ yan aw yɛrɛ ka émission tɔgɔ nin ye cunga ye n t'a dɔn mɛ n kɔni b'a dɔn a dayɛlɛla san mɛ n b'o dɔn mɛ n tɛ se k'a fɔ mɔgɔ hakɛ min bɛ baara kɛ yan yɔrɔ tɛ se k'o fɔ nka cuni kan ayiwa Ala ka sɛbɛrɛ jira an na merci a bɛ b'an cɛnje karamɔgɔ n y'a dɔn basi kɔni t'i la basi foyi tɛ n na canal ka corner bɛɛ fu n'i y'a sɔrɔ i ti fɛn wɛrɛ dun a kɔ o ka di yan tiɲɛna a ka di n yɛrɛ n'i y'a sɔrɔ a ka di n ye maa joli bi baara kɛ karamɔgɔ ka dɔgɔtɔrɔso la e yɛrɛ bi yan maa joli bɛ baara kɛ yan mɔgɔ min bɛ baara kɛ yan nɔ bon mɔgɔ 60 ɲɔgɔnna don maa 60 wala karamɔgɔkɛ wala a jate ka ɲɛ n y'a jate ka ɲɛ Morikɛ wala min fɔla n ye o t'o ye Ala ka sɛbɛrɛ jira an na merci beaucoup Sirifila filɛbaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn nin y'an ka tako filanan kɛnɛ ye an ka yala ninnu kɔnɔna na jaabi min mana bɔ o yala ninnu kɔnɔna na o jaabi dili kɛnɛ ye nin y'an cɔngɔn ye o kan balimaw an y'a fɔ aw ye an tun bɛ Bangoni Jɛgɛnɛbugu la kɛrɛnkɛrɛnyana question 3 min tun bɛ an bolo ɲininkali 3 a ɲininkali kelen o kelen n'i y'a jaabi an dɛmɛbaaba canal ka corner bɛɛ fu ba yan n'a ka maaw an tun b'o carton kelen d'i ma k'i la nisɔndiya an ka ɲininkali fɔlɔfɔlɔ an ka n'o de ye karamɔgɔ Hayidara ka dɔgɔtɔrɔso a dayɛlɛla san jumɛn don jumɛn kalo jumɛn ɲininkali filanan jamana ɲɛmaa min ye dɔgɔtɔrɔso in dayɛlɛ kɛnɛya minisiri min tun bɛ kɛnɛ kan o minisiri in to a ye di ɲininkali sabanan maa joli bi baara kɛ karamɔgɔ Hayidara ka dɔgɔtɔrɔso la ni ɲininkali 3 de tun bɛ an bolo maa kelen de jaabili kɛ n b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ k'an n'aw bɛɛ balimaw nin dɔgɔtɔrɔso in a dayɛlɛla bɛɛ lajɛlen an ye seereyaw sɔrɔ minnu y'a jira n na k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔso in ka nɔgɔ a consultation ka nɔgɔ a furaw ka nɔgɔ wa a ka ca Ala ta Ala fɛ n'i nana ni bana o bana ye yan n'Ala sɔnna a ma fura bɛ sɔrɔ yan balimaw maa minnu ye nin fɔ anw ye ansaru tɛ dɛ k'a jira e la ko bɛɛ de ta ye ni dɔgɔtɔrɔso in bɛɛ maa bɛɛ de ta ye dɔgɔtɔrɔso in ye an b'a ɲini Ala fɛ dɔgɔtɔrɔso in Ala ka sabatilen to yen Ala ka barika don a baarakɛlaw la Ala k'u bolo sabati u ka baara la an b'a ɲini Ala fɛ banabaatɔ si kana na yan min ma furakɛ Ala k'o ka fura bɛɛ sɔrɔ yan Ala k'o k'a ka Ala hinɛ kama sɔli ala rasul dɔgɔtɔrɔ hali n'a y'a sɔrɔ o b'o la ɲɛ sa nka o ti baasi ye n'Ala sɔnna a ma an ka ɲininkali jaabi min ni n'o ma sɔrɔ an bɛn'o da aw tulo kan an ka ɲininkali fɔlɔ dɔgɔtɔrɔso in dayɛlɛla san min na
le 27 mars 2009 le 27 mars 2009 Shirifula dɔgɔtɔrɔso dayɛlɛla o sa in de la ministre min tun b'a kɛnɛ ka kɛnɛya ministre a waati Antoine Touré ni bɛɛ b'a fɔ ko ATT ale de farala an karamɔgɔ kan Asegidi Sherif Ousmane Madane Haidara ka dɔgɔtɔrɔso in dayɛlɛ kɛnɛya ministre min tun b'a kɛnɛ ka Umar Ibrahim Touré o de tun ye kɛnɛya ministre ye o waati in na an ka ɲininkali laban n'o de ye maa joli bi baara kɛ dɔgɔtɔrɔso in na dɔgɔtɔrɔso ɲɛmaaw y'a fɔ an ɲɛna ko maa 30 ani maa 7 k'a daminɛ yɔrɔ jɔsilaw la fo ka taa se dɔgɔtɔrɔw ma olu de bi baara kɛ ni dɔgɔtɔrɔso in na denbayatigi maa 37 balimaw nin bɛɛ ye Sherifukɛ ka baaraw de nin bɛɛ ye Ansaru ka wulikajɔ de an bɛ dugawu kɛ Sherifukɛ ye Ala ka sini kɛnɛya d'a ma Ala ka labanko ɲuman d'a ma Ala k'a mɛn an kɔrɔ a ye nin hɛrɛ min ta ka bɛɛ sɛgɛrɛ ya Rabbi Ala k'a sara ye diɲɛna Ala k'a sara ye lahara balimaw nin tun y'an ka wulikajɔ ye n'Ala sɔnna a ma siɲɛ wɛrɛ bɛ Ala bolo Ala k'o jira an na Ala ka waati wɛrɛ jira an na wassalam